Bi an bɛ jumadon na, avril kalo tile 24. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan, o de ye bi jumadon, sunkalo daminɛla Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. An ka minisiriso min bɛ yen, ni ale kɔni ka baara ɲɛsilen don diinɛkow ma, o kɔni bolofara dɔ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ, ni o ka baara kɔni ɲɛsilen don kalo olu kɔni ɲinini ma silamɛ jate kɔni kɔnɔna la. O kɔni y'a yira k'a fɔ ko kalo kɔni yera Jene kunu alamisadon, avril kalo tile 23, Mali cɛmancɛ bolo fɛ. O kama, Mali silamɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛn'a kan ni ka sunkalo daminɛ ka bɛn ni bi jumadon ye, avril kalo tile 24. O sababuya la, an bɛ dugawu kɛ Ala ka sunkalo timɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, sunkalo hukumu yɛrɛ kɔnɔna la, maliden caman kɔni ka kuma cayalen bɛ ka sababu kɛ sunkalo ale ni couvre-feu kɔni labatoli. O kama, mɔgɔ caman kɔni kɛlen bɛ ka laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ, n'o y'a sɔrɔ ni couvre-feu o heure kɔni bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na, walasa a kɔni kana se ka kɛ degun ye olu ma sunkalo kɔni kɔnɔna la. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Mali minisiriso min kɔni bɛ yen nɔ, ni ale kɔni ka baara ɲɛsilen don kɛnɛya kɔni sabatili ma, o kɔni ka kunnafoni sɛbɛn 51 na ka ɲɛsin coronavirus o kɔni kibaruyaw kɔni dili ma. O kɔni y'a yira k'a fɔ ko coronavirus kɔni yera mɔgɔ 16 kura de la Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ. Ko wa fɛnɛ, ko mɔgɔ naani olu kɔni sara k'u sababu kɛ ye, ko mɔgɔ naani wɛrɛ, ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni ne y'a yira k'a fɔ ko coronavirus kɔni yera mɔgɔ minnu na, ko mɔgɔ kelen kɔni bɛ yen nɔ, ko o bɛ Kulikoro mara la, ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kati. Mɔgɔ saba, ko o kɔni fɛnɛ yera Gawo, ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la o mɔgɔ saba ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ ye MINUSMA mɔgɔw ye. A tɔ kɔni yera Bamakɔ sigidaw la, i n'a fɔ sigida fɔlɔ, mɔgɔ saba yera yen nɔ, sigida naaninan, mɔgɔ duuru yera yen nɔ, sigida duurunan, mɔgɔ fila yera yen nɔ, sigida wɔɔrɔnan, mɔgɔ fila yela yen fɛnɛ. Ko coronavirus kɔni ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ Mali dugukolo yɛrɛ kɔni kan, ko jate kura minnu filɛ nin ye, o kɔni bɛ o mɔgɔw kɔni dafa mɔgɔ 309 na. Ko mɔgɔ minnu fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye, a ye olu kɔni fɛnɛ dafa mɔgɔ 21 na. Wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la, olu kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 77 la. K'an bɛ don min na i ko bi, ko mɔgɔ minnu kɔni ni coronavirus tɔ ninnu kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na, ko ni siga kelen don olu ma, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ, ko o mɔgɔ kɔni bɛ taa mɔgɔ 2031 na. Hali bi, an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ka ladilikan don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kɔni kelen kelenna ma, saniya walew bɛɛ lajɛlen ka olu kɔni matarafa, walasa ni bana in a kasara kɔni bɛ se ka dɔgɔya Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Mali finitigiw gosi, ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ Mali cɛmancɛ bolo fɛ, olu kɔni y'u tɛgɛ da jatigɛwale maa fila kan nin yɔrɔ kofalen in na. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ Mali finitigiw ka olu kɔni to u ka lakana baara la gosi, olu kɔni taara bɔ jatigɛwale maa fila kɔni kan yɔrɔ dɔ la yen. O kɔni kɛlen, Mali finitigiw olu kɔni ye nin mɔgɔ fila kɔni minɛ ka taa sɔrɔ marifa fila kɔni bɛ u bolo, ale ni marifa chargeur yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman, olu falen kisɛ la. Nin jatigɛwale tabaga ninnu kɔni bɛ Mali finitigiw kɔni ka bolo kan. Kibaruya wɛrɛ mana b'o la, an b'o da o tulo kan kunnafoni kuncɛ la. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye tɛnɛn don, avril kalo tile 20, jatigɛwale tabagaw olu kɔni ye wale jugu dɔ ta ka ɲɛsin MINUSMA mɔgɔ dɔw kɔni kan Gawo ale ni Kidali kɔni sira kan. O sababuya la, mɔgɔ kelen bɔnɛla a nin na, mɔgɔ fila olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna. Nin kibaruya ninnu kɔni sera ma kunu alamisa don, avril kalo tile 23. MINUSMA mɔgɔw u kɔni y'a yira k'a fɔ ko jatigɛwale kɔni taara ka ɲɛsin u ka mɔgɔ dɔw kɔni ma Gawo ale kɔni ni Kidali sira kan, ni a yirala k'a fɔ ko dugulamɔgɔ kelen nka ni a kɔni tun bɛ baara kɛ MINUSMA la, ko o kɔni bɔnɛla a nin na. Ko wa fɛnɛ, ko mɔgɔ fila yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna tuguni, ko kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ, ko o kun ye MINUSMA finitigi dɔ ye. U ka nin kunnafonidi kɔni senfɛ, u ye foli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ma sunkalo kɔni hukumu kɔnɔna la. U ye nɔgɔya da fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin coronavirus banabagatɔw kɔni fɛnɛ ma. O hukumu kɔnɔna la, MINUSMA mɔgɔw olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi, coronavirus yera mɔgɔ 26 kɔni de la MINUSMA mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la. Ko nka ko ni maa kofalen minnu kɔni filɛ nin ye, ko u bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni ka bolo kan, ko u ni mɔgɔ tɔw olu kɔni tɛ yɔrɔ kelen. An balimaw, ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da aw tulo kan. An ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.